Anga folini wali nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ka nyamada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Cherifla bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na mali kunga Mali Islamé dina nyama uka franyon ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali uni kuna fondi law ye nyongo soro ka beni arabadou nye juin kalo kleta ani saba bangoni jangne bugu kono dakumbulla fen flarika afolo obetalike tamani ziara labewna aflana ngunungununga munumbe jamana kono ka fo groupement kembe ka chebodo kokoroma do ka beni jamana nyamwa yini kalata barawye ka seka okorofo lakle Musa Fomba Fuseni Keta Cherifla jabarani soto wala uluka soro lundu Mali Silamadina nyama ka paranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyejoyoro asayada Sherif Usman Madana Haidara ka fara groupement tonde bela jeleka uye kuna fonede la uwele ka dandigelik mibuli babu pladeka folo uye sanwosa ziara ba membe labe tabani barawule cercle la sego jamana ka asayada Sherif Usman Madana Haidara fasula ka dandigelike oka utemene kofe kwa sada ina kuna fonede ube kuna fonede sorosera kurasa fa réseaux sociaux minge maka jira ka fo Mali Silamadina nyamo ka faranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali abi demer do ka nyeshi politiki ma do mo jamana kundigisi kalata na tawla ka nyefolike mawye akadonga fo groupement ka hakilina te wa groupement sigi kunde politiki kuye groupement sigi kunye anga jamana silama ya korole o lakana manyumango kaburu ya zura wurudo tiki ula pasali alaka maba ubonyane silama ya dine duba minome Mali jamana kono kase kolu la pasa hakilina kurauka minu nambe ka bo jien fan wore fe dine na seraka groupement des leaders spirituels musulmans du Mali sikide do valeur ba mununga oye ka maludu valoriser jamana kono oye ka ziyaro valoriser jamana kono oye islam koro min tumi ave na si l'islam l'asil l'islam authentique islam pacifique c'est ka badola donc maludu ke yoro ziyara ke yoro jamana fon fa fe groupement des leaders joro ka bon okula kolu nyina maya parce que on jamana islamia sugude we bon niye o fonata bi anga jamana kono ni wati labana mamiye barka do fulala foka dere daka oui c'est cher on a dan hadare alay en so ale farana ale de groupement ni mogoy ale ka mawludu ka balo de gana fala ka ke bulo fay foka mawludu ndike do bela foka mawludu ke balo do mawludu la ale oke ala ka rakana ziyara fana mina boke no e mimita ke tamani fana ziyara belebele anga jamana kono mi la ko doni do mi ne mo bi donu siri ka bo je fa be fe ku nyeshi tamani ma sheru to na ka wele jabi ko so kata bo amasa nanga shiyuku nanga manyuma mu ndambe kata bo ulu o dato de groupement sigara sanwosa ni tamani ziyara sira am wele bla groupement de membre ma bema anga shiyuku nanga muqaddamu tijaniya qadriya shadaliya khalwatiya zikuru kelo ni zikuru wurdu kanu babe anga jaka faranya konga ka islamia ka solidarité islamia ka parlement islamia ka telia ka son kam le groupe ma siki ziyara mike maintenant ma tonna na siki jamana ziyara ko amolu do ko kama o nyimo e shiruto na den hadare ma ratna mo wole alertna mo wole kwaina anga on yoruba do hakili majela anga de fordo groupe bureau mi seko région kono mimi moti mimi kulkoro mimi kay mimi kidal mimi mali yoro mum fese ka délégation wuli ka se kana angana faranga nyemo ko kan no leader nyemo ko tamani ziyara la ni ala sona mani salite bena doron la vola de la be ke chogomi kana wele wuyo de kana farale kan kata tuko ke kata alquran kalonga kata ala wele ke ala ka se ka anga jamana basigi ala ka anga jamana kulusuma anga tabo ala ka hinuna anga jamana bi kumbala wala jamana bokono ala ka heraka nyaruyi anje mago na lar mago ala kulunye anga shugo ka madadu ka baraka ko so ziare hada fuudi o de wele ko mamulo kanyishi Mali Islamé bela jelema kada groupement de membre ma bela jele bamako animal fa bela jele fe kuna fonu minume kuna fonu sorosera kura usafe réseaux sociaux ka vo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali be demer do kanyeshi politique ma do mo jamana kundigisi kalata na tawla groupement secrétaire général ya yira groupement tonde bela jele to la ka fo o te groupement sigi kun doyi groupement madla tlonga kama to munu do na kono ne go fop ma bebe mam ye groupement président no cheru madana adre ni to mon nige do to do makatona ale ka to e ansar dine o groupement kono nana masine ka nana kana do kono dili ka nana kana do kono ijuma do na kono coordination des autres membres do na kono tijani o ka tomba no confinati o ba kono
mal cadré au tomba no hoko système de la cadré au bas comment les grandes associations suffit du Mali où nous de jera ko tega digoma ka groupement ka créer ka frama ba ma bo chama kan où nous de na ka groupement de là donc ni où le je ka ibado ko tongo negete ou sigira ambition de objectif de le ka mi viser wa bi kusara ka dokala donc là les réseaux sociaux ka yep ma me vo anyame réseaux sociaux bi na fo dié bolombadi kuma bi mu fo bolongo non guerre na sugu fiyew la bureau kono na moko kene ka bureau kono moko kene ka temi la o de réseaux sociaux kuma ala yo donu banguna o baro mu fe dié fe do la ko réseaux sociaux est ce que les ba fe ko be fara nyanga ki ko be lame na le donu bi ko ira kana donu di ira kuna parce que réseaux sociaux nous de kuma bi me réseaux sociaux ça fait même il faut quotidiennement mo fe bureau kono na kare kono na dié bolongo no kuma de do donc dié bolongo no kuma ka attaquable chogo dokan abi mami intéressé tiki kisiki kalame donc oye réseaux sociaux ka kuma chamba bi fois ka moko ka réaction di kenya ka mais fait do be lu chogo bato moko réaction bi cha mingera conseil na kuma munu fora la ça n'engage que afoba ama moko engagé ama groupement ma black afo aya fona reka famille c'est un journaliste c'est un citoyen malien aya ka analyse ngana ka famille minge apuma na reka kuma chogo di ana reka hakila ama fo ko onya blala wa groupement ma blala ama fo marché ko groupement de ko kwaka ay fait mi ko groupement ko ke o ta ale kele ne ma worete groupement era sigi chugo an groupement barake chugo au début c'est ka groupement de kola groupement nyimo ko so de groupement bokola groupement position mu da ko gela ona ko tamna jamana ko 2012 ni biche agila ko de groupement position de tala groupement mo pani mo ko kakle ama pani mo ko kamire groupement re nyimo ko bien feminga anda ka do na nyanda dola anda ma do na nganda bola anyanda bola donc obi groupement nyimo ko de bolo mais femu ni journal ko kuma ani rimeru ani femu réseaux sociaux savait on ga bo maka fo kamina ziki fo kamina o jabi donc mami mana ama kuma on do koy apuna ni ayra to koy en tant que journaliste ma lako do na do mal kono abi femu vo ale de kanga ta nyini ngola prévenir dans le moment bolo akasa ko di mokoma donc mi mo ngolo ko fola o yodi ala kanisa babe Mali Silamadina nyemo ka fara nyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni anyema yabe a Sayyida Cherifla banana haidara bolo silamaya korolemi ni Mali jujo ngume oka minye tubili uke Mali jamana kono ka dine wala ngata Mali fandana ni bela jelela wurudi duba o minume Mali jamana kono manyumango sheko ko groupement ka bara bembe ode la pasalimo akabara te ka politiki mado deme politiki mado ka akala nyini ye Mali jamana ka se ka basiki ni politiki moko ko ubi fonyongo ka ka surnani doke udi nyonje Tomi sigilendo alislamia dine to wala nu kwa mako Khadijatul Kubra ni anyema musoye ajama tureye oluye tafsiri kene bado labe ka benin tenente mene juin kalo kleta ani kele suguniko sigida duorona na amola donia ka fo do kalamba do mun labena a alislamia muso kiunfe wabido kadra min kono ode lela tulo kaduri nuye sungolo kalo kile mugwa ani wolomla shuye tuwa mina ubeseka abaraka osoro machamande nyokon soro akene kono Amadou Diallo Dramane Male oluka soro liundo muso jekulu mimbe na be wuri association Khadijatul Kubra ni ale ka kiwalo bene me baranyimo kwa nyeshin sulame deuma ode okumu konana we krone kalamba boloda krone kala mi ni we tashi blabake ka nyeshi ankuntigi Muhammadu kisi anema bayi hami foita auna anga bara in konna ni Allah subhanahu wa ta'ala ira nyeda sorolite ani kira ka dina de meni sallallahu alaihi wasallam o de meto ko nyuma belebele depuis la wala la foka na bila o e ka mo kala ala ta ani kira tala no e ka muso kala ani deun kala ani ka chew kala ali qur'anet tagabulo nyumana o hokum konna na sanwo sabe samu ko babi ni kala so insigilendo sanwo sa aja mature ni ne baw ubeni kurane jigimba inke ube kurane sigi depuis sungolo kle folo fokata sa kle wolon kle mugani wolon vlama ube akunche ni duwa ubaye ka ke ambade alislame bela jeleye ananka jamana yi wele ka mi mene da ka fo muso nyana ne be adresser muso de la kosebe fo muso ka dondi ka foko muso yata ko juguyi chew be se ka bara fefe mike an muso an fene mi se ka nyokona ke ni muso nyana dube nya jamana be nya kabila be nya ambe silama dembe de wele ka tab mako ya foro ni fefe be silama no fe an kon ba fe be kana akana kurane kana ka kurane jingi ka kurane do ka an kutigi Mamadu do sallallahu alaihi wasallam an bode no fe donc ibi seki ka du mara chukam na bodo ibi seki chem na chukam na bodo ibi de mara chukam na bodo basa mo to so ko na bi to flila meni be kala ro la dungo do inna na dungo do ibi tan ko kuradi
ina na dungo de tan ko kura de donc an b'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ de kana lajɛrɛ in kunba dɔ fana kun ye ka silamɛdenw kunnafoni silamɛya taabolo ɲumanw ani k'u kalan silamɛya bɛ bila ba la cogo min na alikuranɛ tafsiri min kɛra sunkalo kɔnɔ ka o dafa o de kɛra bi donc o nisɔndiya o de bɛ anw kan bi n'a bɛ kɛ wagati min na an bɛ commune 6 de kɔnɔ sigida 6nan an bɛ ci bila kalanbulon bɛɛ lajɛlen ma sigida muso kalanbulon bɛ yɔrɔ yɔrɔ ci bɛ bila bɛɛ ma a bɛɛ lajɛlen bɛ na u bɛ na min Khadijatul Kubra olu ka kalanbulonba kɔnɔ jɔn ye a tafsirikɛla ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ tafsiri kɛ yan ala ka hinɛ a la o de tun ye Muhamadu Ture ale bɛ lahara bi nka yan tafsiribulon sigiba fɔlɔfɔlɔ n'i y'a jateminɛ Sheikh Ismail Dramé tun bɛ a la ala ka hinɛ a la Sheikh Bisiri Kureshi o tun bɛ a la ala ka hinɛ a la bi Sheikh Usman Madani Haidara a fana tun b'a la a ye kalanbulon in sigi a tun bɛna kalanbulon in na donc olu ye duwawu minnu kɛ kalanbulon in ye o barika de filɛ kalanbulon in nɔfɛ hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a san 20 ye association Kadiatul Kubura san o san sunkalo kalo tile 27nan dun u bɛ kuranɛ kalanba kɛ ni o ye tafsiri ye k'a ɲɛsin silamɛdenw ma ni a labɛnbaa ye a kuntigi yɛrɛ Aja Ma Ture lajɛrɛ in kun cɛra ni kuranɛ kalanba ye ni k'a ɲɛsin Mali silamɛden bɛɛ lajɛlen ma cakɛda mun sigilen don an ka jamana kɔnɔ ka se ka kunnafoni minɛnw k'u bila sariya kɔnɔ n'u k'a ma ko haute autorité de la communication a kun ye wele min da k'a fɔ maaw ka labɛn kɛ maa minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka kɛ yɛrɛ ye jabaranisow sigi jamana faba kɔnɔ walima marabolo kɔnɔ o jaabi de bɔra ka bɛn ni arabadonya in ye juin kalo tile 13 u yɛrɛ jabala la a se 2000 la Amadu Kamara Ibrahima Kulubali olu ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ baara ninnu kɛra ni hakilina min ye o ye hakilina kɔrɔ ye o ye anw yɛrɛ sigikun hakilina ye sigikun hakilina cogo jumɛn an sigira de walasa an ka se ka an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye kunnafonidi kɛnɛ ye walasa ka a labɛn cogo la min na maaw bɛ se ka baara kɛ wasa kɔnɔ baara kɛ wasa kɔnɔ o fɔlɔfɔlɔ bɛ sɔrɔ sababuya jumɛn na o ye ka baara kɛ ni yamaruya ye yamaruya fana a bɛ sɔrɔ ni cogoya jumɛn na o ye ni ka ɲɔgɔndanw kɛ waati ni waati maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni a ŋaniya bɛ u la ni ka télévision so sigi walima ni ka radio so sigi nin ye a siɲɛ 2 ye an bɛ ɲɔgɔndan bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ télévision ko la fɔlɔ kɛra o ye télévision damadama yamaruya o kɔfɛ an ye 2nan kɛ télévision dɔw fana yamaruyara tuguni o télévision minnu ni olu yamaruyara olu de ka jaabiw bɔra bi sɔgɔmada in na télévision yamaruyalenw na jɛkulu dɔ b'a la o ye Bamako télévision ye an ye télévision tan bɔɲɔngo yamaruya Bamako yan jamana kɔnɔna na région kɔnɔna na région dɔw bɛ yen région bɛɛ lajɛlen welela nka région 4 ɲɔgɔn olu de ye u kamada bolomada donc minnu y'u kamada a nɔfɛ o région 4 ninnu na o ye Kayi ani Kulukoro ani Sikaso ani Segu ka fara Gawo kan olu de ye ŋaniyasiri kɛ u ka ŋaniyasiri fana jaabi kɛra jaabi ɲumanw ye yamaruya dira u ka télévision sow ma u ka baara kɛ critères bɛ boli fɛn damadama kan o ye fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka télévision sigi f'i ka a ka k'i bolo baara bolodalen nafama baara bolodalen nafama ye mun ye télévision so tɛ i n'a fɔ n wulila n ye minɛn dɔw sogolo ɲɔgɔn kan n ye ja bɔ k'a di mɔgɔw ma télévision so ye cakɛda de ye cakɛda min don mɔgɔw de bɛ baara kɛ a kɔnɔ baara min bɛ k'a kɔnɔ a baara kan ka jamana nafa a baara kan ka jamanadenw nafa f'i ka baara boloda f'i ka ɲɛfɔli ka an ye ɲɛfɔli min b'a to o faamuyali in bɛ sabati fɔlɔ o ye fɛn belebeleba kelen ye fo ka kɛ projet ye projet min ni an b'a dɔn k'a fɔ projet nafama don a bɛ e nafa a bɛ jamanadenw nafa a bɛ télé yɛrɛ baarakɛlaw nafa parce que an ye mun kɔlɔsi fɔlɔ an ka radio sow la parce que radio de télé sow kɔn baaraw kɛra radio sow bɛ yen a bɛ san 25 bɔ mɔgɔw b'u kɔnɔ u bɛ san 25 kɛ u ye muso furu u ye denw sɔrɔ nka hali bi a caman de bɛ yen sara jɔlen tɛ mɔgɔ min a bɛ se ka fɔ o ma k'o ye baara ye wa sini ni olu bɔra radio so ninnu na u bɛ mun kɛ u tɛ fɛn wɛrɛ dɔn san 20 u ye fɛn kelen min kɛ u b'o dɔrɔn de dɔn hali ni kɔrɔ ye u bɔ a la u ka sini ɲɛsigi bɛ cogo di
u denw ka ko bɛ cogo di an ko walasa o ɲɔgɔn baaraw kana kɛ ni cakɛda o cakɛda bɛ yen k'a kɛ radio so ye o k'a kɛ télévision so ye o fo u ka o fɛn sugu de garanti a baarakɛlaw ye fɔlɔ walasa u bɛ se ka baara minɛ sɛbɛn ma walasa u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ parce que n'i m'a kɛ ten fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ a tɛ e nafa a tɛ baarakɛlaw nafa wa a tɛ jamana nafa parce que yɛrɛsago kɛ de bɛ kɛ a cakɛda ninnu kɔnɔ an ka baara la kɔlɔsili yɛrɛ de ka gɛlɛn o de ye bɔra fan fɔlɔ ye ka tɛmɛ yamaruya yɛrɛ kan ni aw ye jateminɛ kɛ yani an ka appel à candidature fɔlɔ kɛ an tun y'a ɲini ko télé bɛɛ ka datugu fɔlɔ an tun y'o laɲini kɛ walasa an k'a dɔn fɛn min bɛ ka kɛ télé bɛɛ datugura ɲɔgɔn dan kɛra minnu yamaruyara dɔw bɛ olu ye baara daminɛ dɔw bɛ k'u labɛn baara daminɛ fɛ dɔw ma sira sɔrɔ kosɛbɛ fɔlɔ filanan fana o nalen kana boloda tuma min na président ye a fɔ a ka laseli kɔnɔ sisan a ko an ye télévision hakɛ min bolo da ɲɔgɔn dan kɔnɔ dɔ farala kan wajibi la an bolo ka d'a kan an y'a jateminɛ k'a fɔ a kan ka se ka kɛ parce que a bɛ kɛ ni minɛn minnu olu bɛ an bolo mais u bɛ an sinsin fɛn kelen kan o ye monitoring ye peut-être dans kalo kelen kalo fila an ka centre de monitoring bɛ ka jɔ a baara bɛ daminɛ centre de monitoring min ni Mali ye a san k'a di hakima jɛkulu min bɛ wele ko sabati 2012 olu fana ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 12 laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye sigiba min kɛra u fɛ n'u k'a ma ko conférence nationale bɛnkanba minnu bɔra o kɔnɔ ka se ka tɔndenw ladɔnniya o la sigi yɛrɛ kɛra ONG Alifariku Jabala la ACI 2000 la Mariétou Diallo ni Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele mouvement sabati 2012 ni ale yɛrɛ ka baaraw bɛɛ bɛnnen bɛ jamana kɔnɔ kojugu fɛn bɛ yen ka jamanadenw kunnafoni o la u y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛba kɛ ka bakuruba 6 ta ka hakilinajɛ ka b'o kan an ye journalistes bɛɛ lajɛlen wele sɔgɔmada in na fɛn fila a fɛn fɔlɔ an ye baaraba min kɛ jamana kɔnɔ nin san fila laban in na n'o ye lutte contre le radicalisme religieux an b'a dɔn k'a fɔ ko in kɛra sababuba ye ka gɛlɛya basa an ka jamana ma an y'a ye k'a fɔ binganni wale mɔgɔw sera an ka jamana ma a dun bɛɛ bɛ ka kɛ diinɛ tɔgɔ la anw fanba daminɛlen don ka taa diinɛ tɔnw ma parce que sabati yɛrɛ sigilen don ni diinɛ tɔnw de k'olu fara ɲɔgɔn kan donc an y'a dɛte k'a wajibiya an yɛrɛ kan an ka se ka wuli pour que ka se ka nin ko in jɛya k'a yira k'a fɔ diinɛ barilen don ka bɔ nin ko in ma donc o jatigɛ wale fɛn fɛn mun bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ diinɛ ko tɛ silamɛ ko tɛ mais bɛɛ bɛ k'a kɛ i yɛrɛ ka ambition personnelle kama donc an y'o baaraba min kɛ jamana kɔnɔ an ye rapport k'a la ka gafew dilan a la o gafe min a ma dogo mɔgɔ si la an taara yira président de la république la bon o gafe an y'a ɲini fɛnɛ ka se ka journalistes wele ka kuma ɲɛf'u fɛnɛ ɲɛna pour que jamanaden bɛɛ lajɛlen ka faamuni sɔrɔ a la o ye weleli kun fɔlɔ ye weleli kun filanan o ye k'a ye jamana yɛrɛ ɲɛsinnen don fɛn min ma n'o ye kalata ye président kalata a bɛ ka kun ɲɛsin jamana ma n'i ma fili juillet kalo tile 29 don baara min don an ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛ ni kana gɛlɛya terrain kan donc sabati yɛrɛ ka hakilina ye fɛn mun ye a kɔnɔ an nana pour que ka se k'o fana ɲɛfɔ journalistes ɲɛna hakilina minnu b'an na élection in na an ka se k'olu fana partager bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o de ye wele kunba ye sɔgɔmada in na an bɛ k'an ka structure an ka bolofara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ k'u bɛɛ lajɛlen yaala pour que an ka se ka bɛɛ ka hakilina fara ɲɔgɔn kan an bɛna tugu mɔgɔ min kɛ k'o dɔn siga tɛ min kɔni na ni ala sɔnna tala sɔnna n'an farala ɲɔgɔn nin kalo in bɛ se tile 30 ma kuma min na inshallah an n'an ka jɛkulu an ka bolofara bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan tuguni n'o ye conférence nationale extraordinaire ye an bɛ n'o kɛ pour que an bɛ tugu mɔgɔ min kɛ an ka se k'o ta siga t'a la an bɛna tugu mɔgɔ dɔ kɔ inshallah mais n'o fana bɛna kɛ wele bɛna se nin aw journaliste kelenw ma pour que k'aw kunnafoni da aw tulo kan aw k'a lase jamanadenw fana ma inshallah ɲɔgɔnnajɛrɛ in kunba dɔ kun ye kunnafoni minnu bɛ di n'u sɛnsɛnnen tɛ ani walejugu minnu bɛ ta ka jamana sɛgɛrɛ olu kun ye ɲɔgɔnnajɛrɛ in bakuruba dɔ ye mouvement sabati 2012 u y'a ŋaniya ka kɛnɛ dayɛlɛ kɛnɛ min y'a to n'u ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ka se ka yira kunnafonidilaw la u ka taabolo ye min ye ni ka tila k'a jira journalistes la k'a fɔ kilatafili min kan ka kɛ n'u y'u ka cɛbɔ kɛ maa min ye ko siga t'a la fiyewu a bɛ wuli ni jɔnjɔn ye nimisa tɛ min na sɔsɔli tɛ kɛ min na ka kɛ ni dɔgɔkun fila min sigira an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ sigida lakanali kama n'o ye 15 de l'environnement ye o de kadara kɔnɔ cakɛda min bɛ jamana kɔnɔ ka se ka jinɔgɔw labɛn a kana kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se maaw ma olu ma dɔw ka wuli ka taa hôpital du Mali la a jinɔgɔ labɛn yɔrɔ min bɛ ka se ka kunnafoniɲinilaw ladɔnniya
abi bara togo min na Amadou Kamara Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don. Sigidala kanali o tako tani kɔnɔntɔnna hokumu kɔnɔna na cakɛda min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ jɛya ani bɛsɛya ma a ɲɛmɔgɔyaso ani kunnafonidilaw u jɛra sɔgɔmada in na ka t'i ɲɛ da hôpital du Mali station d'épuration kan ka taa ka baarakɛtaw lagɛ sanuya ani bɛsɛya hokumu kɔnɔna na. Nafa belebele b'a kɔni b'a la parce que nin de b'a kɛ ji minnu bɛ bɔ hôpital la jiw dɔ min saniyalen tɛ donc station nin de b'a kɛ ji minnu bɛ bɔ hôpital la u bɛ saniya yanni u ka taa baji la a bɛɛ bɛ furakɛ yan parce que environnement an bɛ jijugu furakɛ an bɛ ɲaman bɔ la an y'a kɛ ka da o la pour que ka problème de santé publique pour que a kana kɛ c'est pour ka santé publique prévention kɛ ji ninnu bɛ furakɛ station de traitement nin de b'u furakɛ o n'a furakɛla a bɛ fɛ ka fɛn caman ye mais ji do na a tɛ min kɔni mais a bɛ se ka kɛ forow la a bɛ se ka kɛ nakɔw la a bɛ se ka yiriw sɔn a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ma mɔgɔw ye hali n'u ye baara kɛ n'a ji nin ye o b'a sɔrɔ a ji nin kɔni a ma saniya k'a fɔ a bɛ kɛ min ta ye mais a bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ. Nin station belebele n'a bɛ hôpitali ji nɔgɔw a ɲamaw a b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a sɛgɛsɛgɛ k'a banakisɛw a n'a fɛn kuntan bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka sɔrɔ k'a labila. Station in nafa ka bon ka sababu kɛ fɛn belebeleba fila ye a fɔlɔ anw yɛrɛ bɛ ɲama min bɔ yan n'i y'a mɛn dɔgɔtɔrɔso c'est que banabaatɔ de bɛ na n'i y'a mɛn banabaatɔ c'est que bana bɛ na n'a ye banaw fana na banakisɛ de ka ca a kɔrɔ alors o banakisɛ ninnu bɛna banabaatɔw nɔfɛ ni an b'u furakɛ k'o b'u la olu de bɛ fili an ka eguw kɔnɔ o mun bɛ fili eguw kɔnɔ u b'u yɛrɛ sɔrɔ station de traitement na ni a ma furakɛ a furakɛ cogo la a b'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma a ka ca la nakɔ minnu b'an kɛrɛfɛ ni mɔgɔw bɛ jiw ta k'u ka nakɔw sɔn n'a ye o b'a ta k'a k'o kɔrɔ olu fana bɛ dɔw sɔrɔ a la donc o y'a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye a b'o ŋɔni bɔ an sen na a filanan ye mun ye ni station y'a ka baara kɛ ji min bɛ bɔ a tɛ kɛ ji filita ye tuguni ji nafaman don sabula ji bɛ saniya ji saniyalen kɔfɛ a bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛw kɛ sabanan min n'o tɛ peut-être anw ɲɛsirala kosɛbɛ u ko nɔgɔ dɔrɔn min bɛ bɔ a kɔrɔ o bɛ se ka environnement intéresser n'a b'a fɔ ka taa ka jardinage kɛ ou bien ka taa ka forow nɔgɔ don n'a ye donc station in bɛ ŋɔni belebeleba bɔ anw sen na nin sira fila fɛ. Alors, on peut dire que nous clé qu'on a, si c'est un surveillant général, il y a à peu près 150 mètres cubes. Sachant la capacité forêt, c'est ça, aux 300 et quelques 350 mètres cubes. Alors, ça veut dire que, on a flat, il faut connecter station en masse à Dana. Donc, au corps, il faut faire rassurance dans l'eau. Anti tamakia la an waji no bota se ka station kampara se adan aywa ladirka mi kembolo ka shi jama ma o ye nyama shinfan ye ni ya me ka fo station a traiter a tibna station a sirafe ni bono to nana ka nyulu fe o kan nyego matarafa ina fo abu fu yukamna bono ko taw nyegena o kana siri te yoro mi yidia yoro mi soroye ni yoke ye bana mi sirafe station se ko traiter ni nana lavabo mbira la ikika tego ko kono ikika no ko bo kono dɔgɔtɔrɔ minnu bi yan an b'a ɲini fɛnɛ fɛ kunnafoni ɲuman u k'a di banabaatɔw ma u k'a di kɔlɔsibaw ma o kunnafoni ɲumanw de b'a kɛ sababu ye o banakisɛw kana yɛrɛkɛ environnement na u ka taa nin canalisation in fɛ u k'u yɛrɛ sɔrɔ nin traitement in na traitement kɔfɛ an k'an ka nafaw bɔ a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko station d'épuration min bɛ hôpital du Mali la a ɲɔgɔnna bɛ an ka jamana hôpitalba caman na i n'a fɔ Sikaso hôpital du Point G olu n'a ɲɔgɔnnaw caman n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ ka hôpital ji nɔgɔw a n'a banakisɛw minnu bɛ labila o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a furakɛ yaasa a kana kɛ degun ye buna hadamadenw ma fan wɛrɛ fɛ. USAID ka tɛmɛ a ka projet dɔ fɛ projet min bɛ wele ko kɛnɛya jɛmun kan olu ni an ka jamana minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ u ye u ka campagne dɔ nun don campagne min bɛ n'u k'a ma ko jigisigi wa a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ba don musolaka ka kɛnɛya la ani denmisɛnninw togoya min na n'u bɛ se ka kisi Tata Ture ni Samba Traoré Cherifla Jabaramuso tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Jigisigi ale ye wuli ka jɔba ye min n'a bɛ sigi sen kan walasa ka kɛnɛya baara waleyaw don ba la
a ko labɛnnen no projet fɛ min n'a bɛ fɔ a ma USAID kɛnɛya jɛmukan u ka baaraw ɲɛsinnen don waleya caman ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka ɲɛsin muso saya den saya ani denmisɛnnin saya olu kɛlɛli ma bari u ka laɲini dɔ ye ka nin waleya ninnu k'olu silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ badabada la. Ayiwa a kɔrɔsila k'a fɔ ko an ka muso caman bɛ to muso kɛlɛ la ayiwa denw fana bɛ fatu ka sɔrɔ u ma wolo ayiwa numu wolola fana o tɛ san kelen sɔrɔ ka sɔrɔ o ma fatu donc fo ka se ka dɔ b'o la ni campagne kɛkun ye pour que an ka se ka o ko in kɛlɛ ka bɔ an ka jamana na ayiwa ne hakilinata ye min ye c'est que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la parce que ni mɔgɔ ye faamuyali sɔrɔ o b'a dɔn o kan ka min kɛ n'i y'a dɔn i kan ka min kɛ i bɛ se ka i yɛrɛ matanga ka bɔ baara fɛn caman na donc an bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔw ka se ka taa dɔgɔtɔrɔsow la depuis n'u kɔrɔsila k'a fɔ ko u lasirilen don n'i lasirila kalo saba fɔlɔ kɔnɔna na i kan ka kɔrɔsili daminɛ fo ka taa se don min na ni lafiyali don sera an b'o de ɲini an balimamusow fɛ ayiwa a tɛ ɲini olu dɔrɔn fɛ fana an b'a ɲini an balimakɛw fana fɛ k'a fɔ u ka tugu musow kɔ u k'u bɛrɛbɛrɛ u janto la pour que nin baara in ka se ka nɔgɔya u bolo cogo min na ayiwa an kɔni labɛnlen don dɔgɔtɔrɔsow la k'u kunbɛn ka ɲa kunbɛnko ɲuman ka se k'u bɛsira ka se ka kunnafoni d'u ma pour que an ka baara in bɛ se ka ɲa an bolo cogo min na. An ye baara min bila sen kan an ye campagne dɔ de koromakari i n'a fɔ campagne PEF bɛ deli ka kɛ san tɔw la cogo min na an y'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ baara kɛra de nka hali san muso saya ani denyɛrɛnin saya ka ca donc an y'a sigi ka miiri an ko k'an bɛna campagne kɛ pour la première fois au Mali campagne min dédiélen don muso ni den ma walasa muso si kana sa k'a to muso kɛlɛ la muso si kana to muso kɛlɛ la wa den si kɔnɔbara si kana tiɲɛ ka sɔrɔ a ma se a waati ma quoi donc vraiment campagne kun de y'o ye. Ka daminɛ an bɛ yɔrɔnin min na i ko bi fo ka taa se san 2019 ma u kelen don ka wulikajɔw boloda ka fɛɛrɛ ani dabaliw sigi sen min bɛ se ka to u ka laɲiniw olu bɛ se ka mɛn ni ka tila ka baara kɛ n'a ye Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni kunnafoni dɔw bilali ye fiɲɛ fɛ telesow fo ka taa se arajosow ma. Bon campagne ni n y'a fɔ n ka kuma na salle kɔnɔ n ko an bɛ fɛ ka baaraw daminɛ bi fo décembre 2019 mais campagne yɛrɛ a baaraw ye kalo 3 ye parce que activité caman bɛ kɛ kalo 3 in kɔnɔ a kalo tɔw kɔnɔ an bɛ hakililajigin de kɛ barisa Ala ye diɲɛ don o don da i b'a sɔrɔ muso kelen bɛ yen min bɛ to la muso kɛlɛ la n'a ma to jiginni kɔnɔ i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya yɛrɛ kɔnɔ a ye gɛlɛyaw sɔrɔ a tora a la i bɛna sɔrɔ tile 40 kɔnɔ a tora a la donc an bɛ fɛ k'o hakililajigin de kɛ mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ Ala ye diɲɛ don o don da muso dɔ ni o bɛ problème na mɔgɔw k'u hakili to a la k'a o kɛlɛli ye don o don ko de ye quoi a kɛ USAID bɛ région 5 de kɔnɔ o région 5 bɛ an bɛ fɛ k'a kɛ i yɛrɛ y'a ye an ye ministèrew kɛ an ye livrew kɛ an bɛ fɛ ka kɔɲɔmusow kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmusow n'u ka mariage dɔn an bɛ livre d'u ma livre in bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfu ɲɛna kabiri donna furu la don min na kuma ɲɔgɔnya min kan ka don ni ɲɔgɔn cɛ muso mana garijɛgɛ sɔrɔ min kan ka kɛ fo ka na se muso ka den wolo fo den ka se san 2 la o bɛɛ de b'o kɔnɔ donc o livre bɔli o tɛ manamana ye pour 25 000 couples o tɛ manamana wari ye ministère a dun épisode kelen bɛɛ ye 15 minutes ye donc aw yɛrɛ o wari t'a dɔn aw bara yen nɔ an bɛna fɛngɛ diffuser radio fana na dans les 5 régions an bɛna diffuser parce que an bɛ 5 régions de couvert plus le district de Bamako donc tiɲɛ na n tɛ se ka a musaka yɛrɛ fɔ aw ye yan nɔ parce que ni comptabilité mɔgɔw ma a kuma kɛ mais je sais que une somme importante. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in bonyana ni ja caman yirali ye mɔgɔw la ja minnu bɛ ka kuma sɛgɛsɛgɛli nafaw kan sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ kɛ musolakaw fɛ kɔnɔmaya waati ani kɔnɔmaya kɔfɛ wa fɛn min ye miniti 1 tasibila ye o kɛra ka ɲɛsin professeur Ogobara Dumbo ma ni Ala ye a ka kalifa minɛ a la min ni yiriba kun don diɲɛ kɛnɛya nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana walasa Ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya ye cogoya min na. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaya so fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.